Oui. Oui, entrez. Eh, donc on allait venir. Ah, donc quand je vais là. Non, jaranya ko biara ko le kunta halwa ibena. Ina na jaranya we. Ah, Gausu ça va. Ça va, Dieu merci, ça va. Comment la Gausu là? Problème dans la voilà ko le militar là. Wallahi. Regarde voler wati bina sur yow. Allô? Chauffeur. Ah, mobile la benga bawa. Valisi bɛ labɛn n bɛ jigin sisan an bɛ retard ba de la awɔ n bɛ na sisan mama bɛ dugu ma ye ok an bɛ na sisan n bɛna tila ka ɲɛf'i ka n'i yɛrɛ fari faga sa ok n y'a mɛn an bɛ k'o la an tɔgɔ ma min bila da la Gausu bɛ tɔgɔ bila da la voilà donc amina ya rabbi amina amina madame i dusu da sa n y'a mɛn wallahi vraiment merci beaucoup. Yeah, man. This is for you, big people. I come from Ivory Coast. Soulja, belle Bami kachuru fani makachuru Abdourahmane. Il vient là c'est comment? Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Yeah, man. This is for you, the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, belle beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Non, mira. Wallahi, mira, ntaro mina nyefina chugu. Wallahi, ni Gaoussou ntaro mina nyefina chugu mina. Ouais, du soufara ça rapidement. Nous du soufara. Mira, mon gardien no revenu pour la non tirire do. Ngadana bari bakanga daka. Wati mina ko ngagele ni Gaoussou bolo. Ay ko chamake nyongo fe. Mira, bine nga gardien. Ale ma se ka ni sara chuga fo ye jena tege kono. Fo ka walde mine ko séquestrer suru do na ci do la ne fe ano. Ba so ne tagal du français yan ni kana. Kayum ni ka ko bolo na se un siri ka to ko blanga magasin ko la. Ulu fena o gele akon. Mira o drote ko procureur ne wele ta foni era ko suru koromso tara plenty do. Donc ko yana le ka police bla kana yoro fuye ko ale me fe folo ka don na so me ko do kala ma kula ne dimina ne ko ngai mu ka mo bla kana ne te mo fala mo tene be ay to mo men bulu day dusula sa Gaoussou i dimine no ko jigi bulu day dusula sa non ta ateka sika da ro so fa ko la sa valisa ni rena na sur dimine no ko be chene bulu mira ngume o chugo ala police flé ni kana so madaina kana yoro daile ne yɛrɛ bilalu ɲa an taara yɔrɔ dayɛlɛ mɔgɔ ma ye a kɔnɔ mais Mariam y'a ɲɛfɔ ne ko ja mɔgɔ kun bɛ yen ko ale de taara o sunguru in labɔ yanni polisiw na wagati cɛ n'u kun nana n'i sɔrɔ a san nɔ o kun tɛ ne ka ɲɛnamaya bannen ye tiɲɛna i kun bɛ problème sɔrɔ problème ko ma ko n'u nana sunguru sara nɔ ko n bɛ n si kaso kɛ ne ko n k'a kɛ a y'a kɛra bari mais n'a ma ɲɛ ko nɔgɔyara ka ban sa i bolo de dusula ma non mira ne tɛ nin ko in to ta ya sabali sa mira ne tɛ nin ko in to ta i ka sabali sa Gaoussou i ka sabali non n tɛ nin ko in to ta tu sais kacoro wallahi kacoro bɛna dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ mako tɛ sa quoi i b'a dɔn dimi wagati mɔgɔ dusu bɔlen don wagati min na dimi bɛ don i la wagati min na wagati n'i ko k'i bɛ dimi bɔ dɔrɔn a ma nɔgɔ i k'i bolo da i dusu la ne ye nin bɔ bi san diɲɛ in kɔnɔ yan lagare i bɛ taa ɲininka la dɛ o ma ɲi ni kɔni kɛra n'i sera ka ne lamɛn ne mira lamɛn kana ani dusu ta wa ni bɛ ala ka lajarabi wuri n'a ma ɲɛ a kɛra ta i lajɛ ala ka ban i b'a ko to tan ne kɔni bɛ min f'i ye sabali marifa in to yen mira problème wɛrɛ lase non i bonya pas de yɔrɔ mɛ Aïssa ne bɛ deli sa wala n tɛ se ka nin ko to yen nɔ kacoro faga n b'a faga Aïssa e ka n'i ban ne ka delili ma e ka sabali bani
Aslame manga foka aslame no nimbo o iban ala de tunyo. Non mais makosa mira tu t'imagines comment on makosa comment la comment on est femme mais ça va ça moko na fin kila iba tigini ala de tunyo na ni dana ke dimbe do mo la wakati o ti dimbo do amna tata la se mo were mo vient ni ko nen lame abidjan di tiga sone ga mama sabali marfin tu nyame donc on le rebe ga mo bi ni ga exposer ijo me café de la Vincent no di même et du sofa ça me café de la Vincent no di tu sais tout ça et du sofa na ça mena la se ko mana frane nga nyere ma peke man ma ko triki troko champion de dos qui fout canassa on va faire casser pour qu'on a mer yeah qui fout les gana malira pour tomber na dia aïdia amidia en bonne de ces rap pour de là Nous c'est du sofa et ira merci beaucoup et dim man et du sofa non mais ça t'as nommé na plamina min ko ko et du sofa ça café kalaman do ni misa don me la ibere ga dim man no gauso mais ni gon me mi fi ni sera ga ni la me abijani sa kacholo twin mo ko beni ke choko de no non tatu yama wallahi mais aya twin sa kacholo twin tatu mi délire de kacholo twin bulu de sur la sang no akon mo la nganyana ma de che mira ne sege mi ke nganyana ma ko no ne sege mi ye ne kana ni joro ni soro biali ka adama de kurututa kono no ne ka dugono kono siri ko chena juta la mega sabal sa gosu sabal no ibulu de dusula idusu bulu na elsa itita jidon boy gan dujila non c'est bon ay ta jidon boy gan sa ubi far bulu la fe far chauffé le mari ta jidon boy écoutez idusu fa nata nata dujila ita jidon boy gan na moi kachoro Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale lay do chamata au ni kumashi bosira fe na kwa ngati fonya maga ya jamfale uya jamfa angatu alama ni ikora voilà une traji bonka farko parcours la fiera kusube ne afi ni kudre farme la fiera yara wallahi ni la contana santoro non merci beaucoup et ça vous bien la ni katoro kisira wallahi ma fa ni piton yere jale no do chemise ko nga commencer ka dogana don la fiera fene kera so mira so ko ga kuma ni kama kunte ukumi katoro fagabi na ko ta kema bi fura fo itala ay sabali ibolo de dusula est-ce que bouton flana itala ou bien ok c'est là do ok vraiment ok merci et man nga bobli clé de bo ba ni to agila ni ko ay woro do la bon taro famille no ko yere ga chimiji nessa ah bon merci beaucoup vraiment merci mina essayer kata barakero la ka mira fleur bolo ok problème wala ni ko ma clé bulia ok wala c'est ça ah mina essayer kata barakero la bon ni kare kana suside ni ngane ame ol kon tadne d'accord ok nyame na la sinama mina essayer kan bon kuna si ya fa chukam na mo na ngunu kachuru mo na ngunu kama mina na nyere la sikuma ko voilà je vais me concentrer Allez, allez Mira allez bonne soirée kambe la china merci les gosses ko ko kadnesa to mata kalama ni ne sele ni ngaso min placitage
ni lafiyali ni yɛrɛ ko in diyara ne ye cogoya min na Mariam lagal tɔmuso ladummamuso ye ne tɛ foyi fɔ nin ye ne kelen ni Gawusu kelen ne lafiyara ne bɛ Gawusu kɛ n ta ye de k'a minɛ ka don kaman kɔrɔ i b'a dɔn ko Mariam tɛ Gawusu mérité ne filɛ k'o de jateminɛ Gawusu ye kamalen ɲɛnamaba de ye n bɛ Gawusu minɛ de ka a don kaman kɔrɔ nin ko ɲɛli Ala ka to a yɛrɛ kana segin sisan ka bɔ nin voyage la ni ne lafiyalen ni yɛrɛ diyara ne ye cogoya min na fɔ n b'a kɛ b'a fɔ a man di ne lafiya ni salon belebeleba in kɔnɔ ne kelen ni Gawusu kelen ne kelen ni Gawusu kelen ko dɔ bɛ kɛ Dale kandame kati funde kumakando Tifunde champion tuguni ojani kilere do Follow jetung kati moga kume hine nyona ngabi hine to yara ode yene tiga jena Netu maloko jiye beta Netu maloko Tekele fo ya nem na fo tifuni ya nga film boy njo amina jo pew tono Gawusu iga mara mu kumakandi do anga ni bara njo pew parce que abe manyima ko mina ute ko douanye ba ute kan flé fenye ba wallahi Valérie fo itanu bulu ame kan baranyma ba de ni ngeka di awma ka jem ko khoro o imagine mamba ni ngora be desewla che men nana na tanga dugula meta seneke doga usani doy no banga jem kan nga film ko ro che da bakalati banga jem dinde ma de nebna dokem fasula folo ne tato e gana dugu aw kambe ni nyana fi yaw mine nga image ko ramunu be no abeta jem ko koro donc ni ñewé wati mina ma ira ka fo ko nga filmu ka di aw yi donc me sigi ngata ameta do reke mais na wa jem nga filmu koro neni Gawusu ga filmu koro tono Gawusu ame filmu ni amba jo a terejide to mi taw aw kambe Netu maloko jiye beta oh ja tunu ya beta kene me bi kan velu complet duna maro ni Gawusu bi koni atsiga jo ni ndo ali de kan on kan partant parce que maro mina forme black ma Gawusu be jere ni la chogo no bori ke madame ti Gawusu mérite wala ta mérite yere dumin man glanga ni mo nana na dora ni baro mamu ke tayenga ko isangul he sen Mariam kana be Gawusu minere ka jakara ta ala midi kana Mariam ni ko ni de fere fe to atele kala re atele kala sira film dumando la sana kana Dale kandame kati funde kumakando Tifunde sika jiga sira ko Gawusu jetung kati moga kume hine nyona ngabi hine to yara ode yene tiga jena Dongo de me fende bana atoke rana foloko Nina flotte emiku etabeke manyu mako Ni feti kunjengo note mogo be mone de la Ubuda sago fima wa ubu chanye ko kila Temi kisko madonga kufanta ya ye mone ye Ngane neti funyi nga dusu tanya de ye mone ye Da kuda yere dobe fima albima barakede Duko kaponya foitika albima fesorode Sigdala ite jate dalla ko fede tigo Arantede no otro beda edego matane kungo deba mabeni dobe nyona tara position la kabedi na saba Gawusu nana wili alors ko be gay ko ma segen ko jugo wallahi ni ese fo ko manga para ni fo ime non c'est bon on a dit ni ça mon dit oui moi dit mon dit ça il a fait la ronde wallahi ça va quand même ça va ok yere dumin dumando blanga blenye ah bon il va donc préféré won merci mais tu sais que nebe balagero la mira ni a tout faire baram ka là il me gagne parce que un message qui m'a fouille donc je sais pas à quoi il trouve minako tu sais pas si tu es ni dumini blanga dima e ko nene ban ni yo dum nañ na ko be ko dum jara sa ma dum ke alors maram wallahi ani musora kun tara me nta do ka ko be buro min ka fa nyana fiere di binna wallahi exactement comme ça mbalma ke mbolamso ne wo ye video inflea yalma video injari e yediwa ajari ye kusebe inimisi wasara kusebe e Allah yalaw wi nyini nga tugni
e j'aime k'a kɔrɔ dɔ ye j'aime k'a kɔrɔ sisan nka e m'a k'a kɔrɔ mun y'i bali o la i den ka j'aime k'a kɔrɔ sa ni video in diyara o ye a ye j'aime baden k'a kɔrɔ a y'a mɛn bana t'i bolo la i ɲɛ tɛ k'i dimi wa fɛnɛ ni i hakili fɛnɛ ka ɲi merci non ni diyara n ye kojugu n balimakɛ n balimamuso n'aw ye video nin filɛ a y'o den a ka j'aime k'a kɔrɔ j'aime caman wa kana ɲinɛ a ka commentaire sɛbɛ dɛ a y'aw ka commentaire baden sɛbɛ ko ɲuman a ka ci anw ma o bɛ hakilina wɛrɛ di anw ma aw ka commentaire ninnu kɔfɛ